Gasu keta gaso de fer foli ka lasima gasu su min bija abido kabi aweka do afitri foli ntone ka lase anga radio barakela to fenfen be no yanga radio partner wi amanyina mako amba befu ka be wali mando waka tro rebeti sikatala nyama ya foto umna me bela dilen fuka bela dilen wali mando monye anga radio partner wi ambe ambulo fla banko bi bela dilen do ka don ka foko mi ngani o yekele sikatala mu yakuna foni sikatala nyama amena faraka kar bala sa na fonu ko nga cha ko ka foko akacha ko sobe sikatala amena faraka de bala awo biye juma en do ambe folla se pakema minya aweka don dimanche do ale ka silame fursiri ala sona ma obike pake anganu ba belebele na nye pake fo ambe foli ani tonni amba la se badrima dirisa kuma société madala kuma et frère ani fisi minya dirisa amba fo kan ba nyuma ala kan do nyoy ndo ka bola bo akare sidibe kolon international anga foli ani tonne be kan nyesha fana ma fo ya fo franci kolon aweka do minya ka fo soyi minya ka aweka do anga foli ani tonne be kan nyesha o mandoro kuna foni chama be ambulo koro l'indépendant e ka do be shoni sika kantele la ni l'indépendant ni nya leta masiri job ade kuma be masiri job aweka do akokunu minya aweka do ko belebele akera aunga jamana konnana fere ni dabalu de binyini anyire dama ni nywanja minya fere o yeminu tedige anyire la anyire ka kewale anga se ko luta ko lubla bala mi se ka to anga gele minum be no yanga problème yo ulub se ka banchugo mi ako de stratégie la salba mi be no e salle de 1000 places na be centre international de conférence de Bamako no e CCB na bo ko fo kunu away ka do kalo klita ane duru no e septembre kaloy mi ni première semaine nationale de la réconciliation ale ko kera ma mi ngombe président de la transition colonel Hashimi Goita nyere toama bara num bela jele nun kundu ne do ale bulo o de stratégie la ko ngoni bi shele kata fo kalo klimwa anikele no bi mercredi do nabo kofo o de kama minya away ka do samusa ni go imbike ni wati kelena ni nan stay no ye san 2022 ale ko ni tambe kabla mina o de anga laje anyire ka ko nanga ko damfaraw ni away ka do tamashon ni fenjama be minu be anni nywanje angolu bela jile ta ko luke ansinsin bere yalsa minya away ka do benni kelenya o se ka shinji aw ni nywanje chugumi hakili jigine anni mirina nyumaw amse ko ta anni nywanje masiri job ako wati mina bara nunu away ka do numbi do away ka do minya président de la transition ale kumbi kene ngonnana nga ale krefe premier ministre kumbe no be aweka do par intérim honorable ko fono ye colonel Ablaye Maiga ale kumbe kene ngonnana ministre de la cohésion sociale de la paix et réconciliation nationale ni aweka do accord d'Alger ale blali bala no babulo no be colonel major Ismaël Wage nabo kofo président mimbe na be conseil national de la transition nabo kofo no ye colonel Maliki Diawye ale kumbe kene ngonnana commission vérité justice et réconciliation Ousmane awekado Umaru Sidibe na ke fana kumbi kene ngonnana ni sallahu tani minya awekado Mali be kungembe kanywa zura kono sabu minya awekado gouvernement amayele ko chama mbade ulukumba kono wa gouvernement mayele ko temene ngoka boy ko diplomatique awekado ulu fana ma chama ulukumbe no ye awekado du gouvernement la sigideu ulu fana chama ulukumbe awekado an fe ni salba de awekado okono nana asiri keba ayajira odela ka fo minya ni mbara numbela jilenyi ne jatemene ke baye ka fo transition conseil national de transition fana mo chamamba ulukumbe kene ngonnana o de kama minye bara nunu ya awaykado ko ni kera ni jugoina bara nunu awaykado ununduna mumbala di akasuma de nangata ajo ata bikata kai akuna sa minye bara numbela jire ko ne jatemine ke ni bay ka fo minye awekado fere ani dabalu di kanga ke ka laje chugo sugu bela jile na minye awekado be ani kilinya sika na ani nywanje anga ya fanywama ka ndiga udi nywama akodi strategy la minye awekado wati numbela jile ne jatemine ke ni bay ka fo wati dok masira ina fo anga jamana nyama yere agira chugo mi ka fo minye kelemise nu ni manga minumbe no lukera sawbiye ka awekado furugu ni bembali ya kusinji ani nywanje fere ka laje obela jile ka dabla anga ndiga udi nywama kadu dakelen fe ne ka bo dakelen fe ako kuma na sa minye wati be jamana nyama aye awekado wele bla anma anga ya fanywa masa ko dok masira haklina nyuma ani mirna nyuma anga se ko lula shele ani nywanje sabu Mali ni ejete meneke ada asigira feminga ana tabulo eminyi ko mindo adone do kosobe wa awnyere damate ko hali mami no be no e bamaja wale atikila mawi abe welela ne ka faranywanga kadu dakelen fe ka bo dakelen fe awekado ni ndo mi mflene na subandira
akake do ye wati minu ni awai kado ambu bla bala ni fem bela jele awai kado bisika ke soro fe chugumi minya aunga jamana nyama akani hakili na awai kado siratike kele ndela ministry mimbe no Ismail Wage ale fana wuyi wele dake kamalien be wele ni wati mimvle ni anga laje anga ke yafo wati anga ke ben wati anga ke tegedi nyoma wati awai kado ka fo anga ke ambela jele ka kungli na kelenta anga ke o wati sabu ni wati amugo be awai kado minye awai kado nywandeme amugo bodi la kosobe amugo be bendi la kosobe ale yere ya jira ka fo minye aunga kokoro minumbe ni awai kado yanga valeur na mbolu don ka teme anga laje anga nteke di nyoma yelsa amse ka uluta bala chugomi ko se ka nyina bo chugomi ni journée ba min vlene na be journée nationale de réconciliation na bo kofo minye awai kado ministry akmana kan kosobe akilna jigina ni ngoyin wolola minna ode awai kado loi d'entente nationale min no kera kalo klimuga ani wulonvla no e juin kalo ni awai kado bengera ma ka jenai minye kalo klimuga ani nani juin kalo san 2000 awai kado 19 ka sura bela jele juwaju bora yoromi ode be conseil conférence d'entente nationale kofo min kera san 2000 awai kado 17 parce que bako ako kuma sa ka be wele minye awai kado anga laje ministry minumbe e ka uka awai kado teke di nyama alanyini mingera anga njija o bara okake ningene nga mado kun welele do koyi amadu ku fani yada gali nga dogo tuse ka nawo nga ma ke chugo be ani kelenya o de lanyini todu parce fle minye awai kado masire job indépendant uka bidon boli ibunya bala nyama masire job ani indépendant barakelaw ame foli taninku usekere muye nouvelle horizon ne be mbolo de mebone ayi sebeningala togo de Seydou Konate ke akumara donc ambe fuli la se kanuba ndeme ba bema ka keto nyini ke limana bela jile fe nyado ka fo ma chama sigile lo be ka angono sabu minye kuna funi gafe akunda menena ni wati na negaw be awai kado gausu keta bulo ga sonde fe amba ere fu kosobe ka wali mando ka ni chesiri fuli la se kanuba ni ndeme ba femfembe no be ka name ka irula ka fo radio Nura FM bi konondo ani nani to be murmuru duru 76 33 43 03 ni wati laba nungo nana sa ango ni ba do ni klima ni oba tan flala kurantiga obi chaya awai kado ambu fomya ngani wati laba nungo nana kurantiga be chugomi bana ngo nana abika maka mana gwan kosobe ni sambe na finye majugu ya kasi hake doma kurambe tige sam majugu ya kasi hake doma kurambe tige obai lada koyi nga sandi na fu itina kurantiga wati be ka tige ni jugoina awai kado akoni femindo ango ni anta shironsa ngambi ala deli alaka ke here halibi alaka ni mbe kunche ka bo jamana inga dogo kumana sa kuna funi kene ansigi ledu ni ala sona ma amba shele focus adana kuna funi Nura FM Nouvelle horizon nyama ne be mbolo do mebone ayi munye Seydou Konate ke akumara ayira ka fo ko munye anga jamana sara sumba munye obara kura munno obulo dalendo ko kumana ko nyera ko abeta bulo jumeneka nyin gargele munye Seydou Konate ayira ka fo ko ni jekulu ko nko asigira senga utikalola ni akli bala munye ni jekulu ni jamana fama de ya asigi senga jekulu sigi muto dore mamuno meka sababu ka anga jamana sara sumba nanga mako nouvelle constitution nyama ko obaro ni ko obuluda ibena ka foko jekulin ataraka kalfa mamuma o de professeur Fuseni Samake anaka jere jekulu to ko nga feran dabali bela jilinke munye ni kalosa ko na no be septembre kalosa onobu okufo munye ukata avant projet ni ngato oboko bi jamana fama akata bali sanfe patrika baka fola munye Seydou Konate akoni jamana sara sumba ile malini ya temena kalaje munye fanga chama temena anga jamana Madu tumani tudu alega fanga kata faramunye Ibrahim Boubacar Keita mbela jelen koni wati temono na uyala ini kafako anga jamana sara sumba kube yelema koni ka adu Allah nyama ibena kafako umasi kani wati na mamunu no biga jamana marano be ashim kutana ka chedon kufo ulu koni jamana sara sumba ninka ayele mali ka kura ninku ogla ulu fle ko obara ninku obuluda patrika baka fola ako commission mundo osigira senga ibena kafako nyama ba ala wa mafene bala munye rapporteur journalier nyama ka fara munye manga ma disiba chama kan ani kata fara mamunu be ka foku banga la dala fen korodo no chama ko keleme ka nyon soro munye jekulin ko ko konala patrika baka fola na manya ka foku jekulin ku ka ngata munye bara sebe no kata adi jamana fama no be avant projet ko fo ko sigata la ko ano che ko atote medua ko fla nywana ko kan o de kum konala ko mali den chama ko ni sigleme ka ni jekulin ko ko amakono munye obina ta munye constitution na be
sara sumbani kofo na ta fen jumene boka bi tabali sanfɛ donna nataw la ɲininkali gɛlɛn a terikɛ b'a ka fɔ la a ko di a ko hakilila jiginna i bɛ na ye k'a fɔ ka ɲɛsin mun ye jamana sara sunba a yɛlɛmali ma ko min ye sigikafɔ baro caman o kɛra i bɛ na ye k'a fɔ ko jamana faama waati mun na a ye waati suma ka di ninnu ma u ye wulikajɔ caman k'o kɛ a n'a ka jɛrɛjɛkulu u ni société civile u sigira u ni parti politique u sigira ɲɛma hali ka taa fara mun ye maabaw ka an ka jamana kɔnɔ la u ne ninnu bɛɛ lajɛlen sigida ka baro k'o kɛ walasa mun ye constitution kura o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na an ka région kɔnɔnaw la ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko région bɛɛ lajɛlen kɔni yera kɛnɛ in kan walasa mun ye constitution kura a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na mun ye fatirikɛ ba n'o bɛ Seydou Konate kofɔ a ko an bɛ don min na ko bi jamana in kɔni an jagoyalen don mun ye constitution kura n'a bɛ sariya sunba kura kofɔ ɲɛma ko o baara ko o ka kɛ o sabu kɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye farafinna mun ye sariya sunba caman bɛ yen ɲɛma ko a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ mun ye nanzaraw ka taabolo de la o dun ye fɛn ye fɛn minnu o ni an ka laadaw ta ɲɔgɔn fɛ o ye fɛn ye fɛn minnu ani anw yɛrɛ taabolo ko o ta ɲɔgɔn fɛ ɲɛma a kɛra sababu ye ni ka démocratie ni ka sɛbɛkɔrɔ bafu ye an ka jamana kɔnɔna la yan fanga caman tɛmɛna i bɛna ye k'a fɔ ko o dafirila o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ ɲɛma ko mun ye constitution ko o sigicogo ko o man ɲi hali n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ ko mun ye dunko jugu ani ka taa fara fanga marako jugu fana kan o b'a caman na fanga ninnu caman dafirili la ka ko siga tɛ fɛn mun na mun ye constitution ɲɛma ko o sigicogo ko o man ɲi o de kun kɔnɔna la mun ye Seydou Konate a yɛrɛ k'a fɔ ko nin baara ɲɛbila sɛbɛn mun na a bɛna taa bila jamana faama ka tabali sanfɛ ko siga t'a la ko baara belebele ko o dira ninnu maa ninnu ma koyi wa an b'a dɔn k'a fɔ ko baara in kalifalen don maa minnu ma ɲɛma o bɛ jamana in dɔn fo k'a dɔnna kari an ka laada a tɛ sɔn fɛn min ma an ka laada bɛ sɔn fɛn min ma ɲɛma ko ninnu b'a dɔn fo k'a dɔnna kari a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye ni constitution yɛlɛmali mun a baaraw bɛna boloda nin waati na an ye sigi belebele mun kɛ an ka jamana kɔnɔ ni hakili b'a la n'o de ye assise nationale de la refondation laɲini kɛra k'a fɔ ko mun ye an ka sariya sunba in ɲɛma ko ka a yɛlɛma ni sariya sunba in n'a a yɛlɛmana a bɛ ka sababu ye mun ye an ka jamana a maracogo fana bi ɲɛ fo ka taa fara mun ye terrain de vie na o ko fɔra a bɛ dunta ko fɔ dɔ bɛ bɔ o la ɲɛma fo ka taa fara mun ye cakɛda dɔw tun bɛ an ka jamana kɔnɔ la yan n'an k'a ma ko haute cour de justice o bɛ na ye k'a fɔ ko cakɛda in tɔgɔ de kɔni b'a la nka baara kɔni ko o tɛ ka ye a kɔnɔ mun ye assise nationale de la refondation a ye ni na o kɛnɛ in kan k'a fɔ ko mun ye nin jɛkulu in ye n'o bɛ haute cour de justice ko fɔ ɲɛma a ka ci walasa a ka ci walima ka nin kura fɛrɛ k'o di a ma patiri kɔni y'a yira k'a fɔ nin baara in kalifalen don maa minnu ma siga t'a la mun ye nin duwakun fila o de bɛ u bolo sisan u ka taa mun ye sɛbɛnfura ninnu ka taa da jamana faama ka tabali sanfɛ nafani filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ nouvelle audition ale kɔnɔ Seydou Konate ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la nɔgɔ n'i ye Seydou fo an ka foli b'i ye ko Seydou ka nin baara nɔgɔ min ye général Boubacar Sagara an ka foli b'a ye ka foli lase min ye CDR Kabako k'a ni baara k'a kɛra fama ye nɔgɔ an bɛ taa Elhaji Mahamadu Gaba ale kuma bɛɛ Mahamadu awa i k'a dɔn gɛlɛya min bɛ yen n'a bɛ awa i k'a dɔn anw ka jamana ani awa i k'a dɔn Côte d'Ivoire olu ni ɲɔgɔn cɛ awa i k'a dɔn gɛlɛya in a laban ko a b'i n'a fɔ a t'an bɛ da CEDEAO awa i k'a dɔn ka tabali kan yalima ɲangini de bɛ na ɲɛsin anw ka Bamali ba ma wa ɲininkali don wa a tɔ min sigilen don a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn nin waati laban ninnu kɔnɔna na a bɛ awa i k'a dɔn dɔgɔkun 8 bɔ k'i bɛ taa bɔ nin don ka bɔ awa i k'a dɔn o kɔni de wuli u bolo dalen don a ko a bɛ ka dabɔ anw ni anw sigiɲɔgɔn min bɛ yen n'o bɛ Côte d'Ivoire jamana n'o b'o kofɔ a bɛ ka dabɔ an n'olu de ni ɲɔgɔn cɛ a ko de siratigɛ la an bɛ don min na ko bi min ye awa i k'a dɔn maa kɔni bɛna lajɛ ko n yɛrɛ kɔni a bɛna wolo cogo min ani a bɛna kɛ cogo min an bɛna sigi ka awa i k'a dɔn o de lajɛ a ko hakilila jiginna min ye sɔrɔsi awa i k'a dɔn maa 49 nin ko in kɛra juillet kalo tile 10 san 2022 min ye awa i k'a dɔn nana ka na jamana in kɔnɔna na a kɛra cogo min na a ma dogo maa si la a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw kelen ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ninnu nana sira min fɛ transition ye communiqué bɔ k'a bin communiqué in kɔnɔna na transition y'a jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn ntɛnɛn don juillet kalo tile 11 awa i k'a dɔn k'a fɔ u ye communiqué min jira u y'a jira ko ninnu nana ni hakilina min ye ani nana ni miirina min ye u ye fɛn ye fɛn min ni awa i k'a dɔn a ti jamana basigi a ti jamana jɔ a t'o ko fɔ o de siratigɛ la u nakun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ka se k'a bisi basa jamana ka se k'a sigi a sentigɛ kɔnɔ jamana ka se ka awa i k'a dɔn a bɔ a dabolo kan a ko kuma na o min filɛ nin ye n'o ye kow ye ko min ni awa i k'a dɔn u b'o la o ye fɛn ye fɛn min ni awa i k'a dɔn a bɛ maa kamana gan kosɛbɛ n'a bɛ maa dabali
Globally Bank una kunye mi awekado ofole ka fo ka bantai Côte d'Ivoire ka willa awekado ka fenjama fo ka nyeshi awekado ni ngoima sabu nie jatemene ke bae ka fo luko ni yajira ko ni ngoyi awekado nunu na ledo cadre do de kono mi nyela kana sira do e namba wile ko NSE ikado unano de srafe awekado nga yani Côte d'Ivoire ka ko o jabidi fami mbe mfolo no ye maka managwa o de Côte d'Ivoire fo la ka fami mfo o de sura shiminu na ledo na kuma bisina utu la kodo utado nkuka mugonnana ba uta kibaria kalama o ye kuna funi folo folo o ye mindi yani ko soro ku panka na ko awekado ko NSE ko be awekado o sira de fe patrika ba ko ako nunu minu vlene awekado anga mo ko ni madugo ajirala ka fo mercenaire dedu o nongo ni bela jilena anga chedo ani Côte d'Ivoire ni nyonje na manye ka fo ko imbi tabulu minga sere kanyi fem bela o de sere tsigi ya sira fe anya awekado mawele ma mimbe no yetuko ka ko nyamai akana ka do fe mimbe akata kuma Alassane Dramane Ouattara fe Mali awekado jamana mindu basiki jamana du Mali ye jamana minye awekado an bi koto nyandala wa an sigi nyogo an ba bunya kuma ka kuma ado fe ni waliya min fle ne no lube ka ke fendo fe mi nani sa wabati be o minye Ivoirien do be ulu ya fomya kata sira were fe sabu nyini ni kera chugomi Alassane Dramane Ouattara awekado magele do ala atibita bana dunga bo o barka bo na kosobe ada na wulo muna Colonel Assimi Goïta aya kan ngani nyuma ya jira ka jira ula ka fo hina era sira fe minye awekado ma sababe no ye musula kawye ulu ko di be labla folo no labla la ko intibita bana dunga bo abela jele bina la jahalibi famuya do be obseka soro awekado ko ula chugomi anyan to dila minye awekado anya ye ka fo ni wati laba nungonna na minye awekado Nigeria okuluka ministre des affaires étrangères do be no be Geoffrey Onye Makofo ale nana juma do kalo kle kono do no septembre kalo anale kuma kono nana Assimi ye kuma minfo kuma yin jeledu kuma yin senzenedu wa kuma yin be awekado basiki kofo Assimi ya jira ka fo minye awekado Côte d'Ivoire ubaka nyini uka awekado surasu ka se ka labla wati kele ina ma do be minu ye malion ye minu dambe Côte d'Ivoire an fana kembe ka manda dare da ulu kondula justice bu nofe ulu dambe Côte d'Ivoire ubeku to Côte d'Ivoire ka awekado Mali yigi ka Mali bo awekado adabuluka ako kuma na kanga laje jinyama jolina kuma in laje de anga laje jinyama jolina ko inga laje awekado ambe ka intérêt bi soro chugomi ango laje ji sensena o kausa akake awekado intérêt kunglinai no be talike munga Côte d'Ivoire ka aka mo soro ka soro awekado fere o masoro ndo o kuma min vole fleni président Alassane Dramane Ouattara lu ya fumya kata sira jugu fa ko yi sabu ulu nyebala muna ko awekado Assimi ko fale ko de kake min ya awekado luka mabina ni woro to min dura ko o kadi min se ka to oluka di fo awekado anga chede minumbu bolo yi no o Karimu Keita ni John wi ko fo awekado oluka se ka labla o min ya okumai awo fo minye awekado Alassane Dramane Ouattara kabo kuma mena o nongon bera ay conseil national de kalo kleta ani nani no septembre kalo kasigi awekado ka kuma minye surashima bina ni woro to min tura ka kuma oluka conseil national de sécurité ona na wulo muna Alassane Dramane Ouattara awekada naka mau uma dowere nyini koy ka foko Mali awekado ku be an wele ko commission de la CEDEAO sabu awekado ko yimbi chugo mina e mercenaire ko teble ko otage u dedu ni e ka ko dai koy Alassane Dramane Ouattara ale mamiri de ka wuri ka joke ka ni nguma info te ka ka mau la sigi surashi jolew surashi kwalew ma hakli juru chanine ku lasigi beka do filiba kelena ala ni Alassane Dramane Ouattara ya sababu wallahi ne kaba ko ide aye bedo filla ne kaba ko dai de Alassane ye bedo filla ndo minye ni ngonyi kaba ko dando koyi Alassane foka klaka fo ko awekado Malika aferi ku ba da awekado CEDEAO awekado o kloka kata da CEDEAO katabalika CEDEAO ka ka nyonye ke telela mim se ka to uluka chede minum vle ulu se ka labla telela chugomi jona sandele halibi awekado Alassane Dramane Ouattara awekado abo kuma dila fatrika ba ko akuka ni demandi min vle ne ka jeshi awekado CEDEAO ma négociation chama dunkera négociation chama be sina yelmo CEDEAO be na wuli ka jo jimenke ni ngoina ka nyeshi awekado Côte d'Ivoire ka demandi ma akokuma ambassadeur na ka fo minya awekado négociation togola uni ma chama be uli on négociation ke amena ye ka fo CEDEAO ko talent fle ulu min bolota ubina fo kube nyangini were deta ka Mali segerewa ko nuyo segere nuyo ke akuma ko be ba dugula blaza abike kenekan tai ka fo bingani wala ere kenekan ta ga ko CEDEAO be fe ko deta ni ka nyeshi Malima ko kuma na amba fo CEDEAO alaka hinala alaka daro nema alaka afara kafiri shuka sabo CEDEAO ko na ke afane pew
nga anga sigi ka lajɛ fɔlɔ nga dogo nin ko ye min bi ne kamana guan o de away kado Alassane Dramane Ouattara ana ka maw fo ka taa se an yɛrɛ maa dɔw bɛ yelma walanda in bi tableau jumɛn de kan parce que le Mali est un pays responsable et quand je dis pays responsable d'abord nous respectons la Côte d'Ivoire ça c'est clair et net o b'u sigi de k'an kɔnɔ communiqué officiel n'o de kɛra k'a ci Côte d'Ivoire ma k'a f'u ye ayiwa nin ko in bɛ cogo min anw bi fɛ échange ka kɛ an ka maa minnu bɛ a ye na n'u ye an ta minnu aw ta minnu bi yan an b'o bila ka taa n'o de kɛra officiellement communiqué officiel la Côte d'Ivoire aw bɛ se k'aw sigi maintenant ka conseil kɛ k'a fɔ ko Mali ye nin de demander aw bɛ taa n'a ye sur quelle base argument jumɛn bɛ Côte d'Ivoire bolo min na u bɛ taa ni Mali ye CEDEAO la k'a fɔ ko Mali ye a demandé de ko ka échange kɛ ayi o communiqué kɛra min a ma kɛ ɲɛma n ko saraka y'a bila di saraka de cɛ o kɛra min a ma kɛ Mali la saraka Assimi y'o ci u ma wa ayi abada Assimi y'o communiqué bila sɛbɛnw kɔnɔ wa o ma kɛ kuma kɔnɔna na kuma min fɔra les journalistes sont libres d'analyser n'u y'a analyser ka taa n'u y'u ka position fɛ bɛɛ dɔw bɛ se k'a fɔ ko donc Assimi ka kuma in a kɔrɔ ye nin ye a kɔrɔ ye nin ye a kɔrɔ ye nin ye bɛɛ b'i ta bila i ka minɛn kɔnɔ bɛɛ mais ni aw wulila o kuma o kan aw ma sɛdi fɛn ma fɔw ye k'aw pan i b'a fɔ ko jɛgɛji bɔnnen jakuma tɔn ka wuli ka fɛnw daminɛ aw dun ka maa saba bilatɔ Mali y'o de f'u ye aw ka maa saba bilatɔ hinɛtɔ kuma si tɛ aw ma min fɔ o kɛra aw yɛrɛ ye jɔnko Ala fɔ k'aw ka jalaki fɔ k'a yira k'a fɔ ninnu natɔ bisibasa dɔw yera la ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔw yera la ko dɔw bɛ yen minnu a ma faamuya donc aw tɛna segin a kan bilen wa fo ka diɲɛ wuli ka diɲɛ meleke aw tɛna ko wɛrɛw bolo da ka fɛn wɛrɛw kɛ aw bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que Mali ka basigi aw ni Mali tɛgɛw ka di ɲɔgɔn ma a fɔra ten aw ye nin bɛɛ fɔ o suma k'o dugumajɛ aw bɛ wuli tuguni k'aw pan parce que Assimi nin kuma in fɔ a hakili la ko aw ye occasion de sɔrɔ pour que ka an pɛnpɛn tuguni ka gɛrɛntɛ ta k'anw sɛgɛrɛ non mon frère a ko laban Alassane bɛ min nɔfɛ a b'o sɔrɔ saraka de y'a bila ayi mais a bɛ min nɔfɛ a b'o sɔrɔ saraka de ye Alassane bila nin ko ye a bɛ min nɔfɛ dɛ a b'o sɔrɔ parce que ko in ye min Alassane yɛrɛ tɛ dɛ min bɛ ka ne tɔɔrɔ an balima Ivoirien dɔw bɛ yen minnu fana tɛ fɛ ka ko in tiɲɛ ye quoi c'est à dire tiɲɛ ye n bɛ karisa dɛmɛ tiɲɛya ye n tɛ fasoden bila mais an ka sabali Mali ni Côte d'Ivoire an bɛɛ de ye kelen ye fɛn in ma sama ka taa yɔrɔ jan ayi o ma kɛ ayi o ma kɛ a ma sama ka taa yɔrɔ jan abada non mais a bɛ ɲɛ c'est compliqué a bɛ ɲɛ aw bɛ se ka Alassane c'est à dire officiellement bɛɛ ka tugu a kɔ fili la communiqué ma kɛ foyi ma kɛ awɔ ka se ka a fɔw ɲɛna ko Mali ye nin de demander condition réseau kan bɛɛ b'an ka purutili kɛ an bɛɛ b'an taw fɔ bɛɛ b'i ka analyse kɛ mais aw bɛ wuli dɔrɔn ka fara ɲɔgɔn kan ko Mali ye min demander en contrepartie échange o fɔra ye min hali kuma kɔnɔna na échange ma fɔ ayi mais c'est clair c'est écrit c'est-à-dire a ko jɛlen don a bi yan le président Goïta a déclaré au moment où la Côte d'Ivoire demande la libération de ses soldats, elle continue de servir d'asile politique pour certaines personnalités maliennes faisant l'objet de mandats d'arrêt international émis par la justice. Ces mêmes personnalités bénéficient de la protection de la Côte d'Ivoire pour déstabiliser le Mali. D'où la nécessité d'une solution durable. D'où la nécessité d'une solution durable à l'opposé d'une solution à sens unique qui consisterait à accéder à la demande ivoirienne sans contrepartie par le Mali. Moi je pense que c'est clair. O kuma fɔle o fana tɛ ko k'a to analyser k'a to kɛ ko CEDEAO an ka taa sa. Mɔgɔ b'a analyser u ka façon na. Bon u ye kuma fɔ Mali kɔni y'a ta fɔ. U bɛ taa ni maa min ye CEDEAO la u b'o dɔn. Mali kɔni an kɔni tɛ u ka CEDEAO la ko taga ko dɔn. N'o ne an b'an ta kan. An bɛ négociation base kan. Min gɛlɛn don ani min don dɔnnen don. An b'o sira kan. Mais ce qui me fait mal nin waati laban ninnu kɔnɔna la ɲɛ b'a la. Côte d'Ivoire journaliste dɔw bɛ yen. Bon moi je sais pas trop c'est-à-dire olu y'a faamuya cogo min parce que kumakɛla fana
il en réalité, il ne joue pas à l'apaisement. Il y a des journalistes ivoiriens qui ne jouent pas à l'apaisement. Franchement. Franchement. C'est-à-dire, quand tu es journaliste, tu es journaliste. Tu ne peux pas te comporter comme quelqu'un qui est sur le réseau, qui peut se permettre de dire du n'importe quoi, de dire ce qu'il veut. Toi, tu as au moins ta déontologie et l'éthique même du métier t'oblige à des réserves. Maintenant, mais c'est grave. Hein? Vraiment, c'est compliqué. Allah ka jamana basigi ambalima ivoirien o ka fomia ko imbe chugo mina o de nyonte note abeka tasira min fe alaba Allah ka ngishidu de Nyama amita bon ni ngoni journaliste histoire de mo ko de doa ale chaman voila nga nere chaman frakande parce que ko ambe ala jama ay nyama ko ma fomia maliko do ma fomia o sabe ya fotomna c'est compliqué kabi mu jabana fama ale kumara mu journaliste bela dile tata gandila donc bela dile tata ka fashona voilà mu korvar jabana masageo aw ira ma saisi Malima au saisi. En tout cas, faut ma foi. Communiquer faux au ye folo communiquer mbaira ka foko échange kan ake. Aya pa rapora kumara. Atara ko maliko ko échanger. Officiellement papier mi ndira o mako échanger abo. Ayo boke. Abana? Hein? Awana papier mi ndira ko échanger ay na no edrangai. Na nyayi. Amba fomia. Abana. Kuma ko ni fora chuko mi kuma infleni. Ambe do ko ala kanisa babe. Ami. Voilà. Ala kanya kadama. Ngamine arabi. Nyama ne be mbolo do. Me bonne nouvelle origine me bonne aller. Maningala toko de Demba Conte. Demba Conte akumada de. Nyama ako ni wati labanuna. Ibena ka foko attaque do ko nku buga taka anga poste de contrôle ku usegre. Buro kum ko na muye Demba Conte. Ayira ka foko wulika joka ka jona. Munye agent munun be garder la poste de contrôle na nyama ubese ka wati munno ube garder nunno ubese ka téléphone ko nku ubla kere fatugumna patrika baka fola mumbe Demba Conte no ba ale ko fo ako ko be ni ngana clé dama do bob ibena ka fo ko muye anga poste de contrôle nu le jatiga wala ke ba nunno ko nimbe ta balula sangani wati bela dile ula o abika sababu wati dola ka tieni ko oke abika sababu wati dola ma do ko ni ko obeto ala patrika baka fola ayara ka fo manya ka fo kumi anga jamana no be ba maliba ku fo nyama ko ambe guerre la jamana fama ko no be Elaji Ibrahim Bakar Keita ku fo wati temono era la ali ayra ka fo ko jamana ko ni ko abe guerre la manya ka fo ko jamana ko abe kele ko na la munya anga finiti la ko wi anga feran da bali bela jilenke uku akli tu la sanga ni wati bela jilena usabga munya baliga wuli ko obesiga ke wati bela jile ula patriga ba fola adoni ke makibe na ka fo ko munya Elaji Ibrahim Bakar Keita nyama adimna ko sobe hukum ko la ayira ka fo na manya ka fo ki be gardi ko na beran da balika sigi muye telefon kiki mabola peu sabga ni mi mabola ko be ga sababu ye muye bamanjuye kata la ku be balika wuli ko otaka o segere patrika ba fo la ako munye sanfla o temanen ko fe nyama ibe na ka fo ko fu yele mali foy ko o maye an poste de contrôle nuna o sangan wati bala dilena imana ta an poste de contrôle nuna ibe ta soro mamunu be gardi lay nyama telefon de bu bulo mamunu be gardi lay nyama ibe ta soro ado hire nyama kabako do koy ta soro musaka yere no fe ko kama nyama contrôle munno obeta ka passager ko no usegere o contrôle ko atike anyama wo fana temano ko fuka boy bena ka foko achama mbe uwire no ka marfa nyama ko acheka jankosobe achama mbe telephone munno obu bulo Facebook TikTok ade so socio ko ni samfla la sanga no wati bela delina unyere turle mu okona la ubete senga munye gardi ko ni ko obara ko oke oro ko mu kona la ibena ka foko sanga no wati bela delina jatiga wala ke ba nu be bingali tani ngata anga poste de contrôle nu ninga asegere do kum ko na munye fatrike ba Demba Conte ako anga poste de contrôle do be bi nyama kibe na ka foko ado kera temiro di ado ko ni kera barogoro di way be na ka foko ali bugotigi challenge nu olu chama ko olu bita barogoro la poste de contrôle nu na onu nu bela dire gelaye mu ne jamana nyama ka nga feran da bali ko suro ko ina fatrike ba mu Demba Conte ayra ka foko ko ni beta bolum na foko bi munye anga munye sécurité nyama ba no de be colonel Sadio Camara no oba aleko fo aka feran da bali bela jilentige aki joro la foka ta fram ministre mun no fana be sécurité kuna nyama nunu ku joro la ngarda laban uka di munye gardi munnu ubega poste de contrôle na ngarda laban ka ku uye téléphone ne be poste de contrôle ko na téléphone ka bla pew ka bla pew abana kabibulo kuma kay kuna fani flani anya sama ka bomé so de nouvelle horizon kono Demba Conte ale sebeningala maru mega nyama ibunya obala bakar toro bete mbifu
fo bete minya awekado aujourd'hui mbaleta minye awekado kuma kembe uka awekado fasiri jakulu nangwa mako la rédaction ekado ka fo olude awekado kuma mbe awekado rédaction ukoni jetmineke baye ka fo minye Musafu Ben Barka ale konika la halia ani akakuma minvora dogo ku ingono ako minye pariye ko abeki lerubo awekado anga kiri tigila mo akoni ya jetmine ibaye ka fo minye pariye sa ukoni beka awekado alaje chugo suku bela jilina anga transition awekado nu ye occasion fen soro mim se ka keso wiye ka fo ku bela gushi ani kado lamseya ta kanyeshi awma ubo la gushi no lamseya ubo luta kanyeshi awma akode kama minya awekado atseka fomya chugo shila pariye alamine Musafu Ben Barka ale tali mingera dogo kun temeni awekado ufi Musafu Ben Barka ere awekado ministre koroy secrétaire général awekado présidence de la république ka Ibrahim Bouakar Keita ale to fangala ayi to de la ka soro ka premier vice président Banque Ouest Africaine de Développement na be BOAD na bu kofo akuni jetemine ke mamindu sika kemba la kosobe sabu minya awekado avion présidentiel o sani awekado sika kemba la ola wa bulungono ni shimbe ala kosobe minya équipement minumbe no be awekado surasuka minaw no bo fana sani no bo kofo bulungono ni shimbe ama o bela jilina akode kama mandat d'arrêt international o dara awekado Musafa Ben Barka ka o kera sawbiye Interpol be nya yoro Musafa Ben Barka awekado ni ya to la jey baye ka fo tiri blima awekado ko ni bakandai ka jira ka fo aka kiriti la mo awekado aka dugu lu mo awekado lu mo gobala lu be annofe o tiri blimai Musa Ben Barka shuru awekado franci awekado lu aye ka fo jaja manda o dambe Musa Ben Barka ka willa nofe ka chomi sabu akmbi bo pari abita azi akonga minye Musa Ben Barka ne jatemine ke passeport diplomatique do awekado babulo mi ngoni bi sika ke sobuye abi yele shele ki yere mushi ni ka seka awekado yere bo ko note abi fom ya chugodi aunga jamana ani awekado franci ni nyonje benga mimbe awekado hali kiri sirafe minya awekado franci aleka alamine awekado ka Musafa Ben Barka soro ni ka toy akata ni njugoina hikado ka fo ye fenye femi nabi ma kamana gwa nga ni ngoyi njabi bi soro yoro mina ode ka fo minya awekado franci kaw ku ya jira ka fo minya awekado aunga ko imbi tabulo minga ko bi ko kiri awekado atayira makoy kiri ka be awekado bulo do dika no lu ya murmuru ka tasira minve ko ni awekado ka bi to sira de fe akodi kama minya awekado ko imbi se ka ke awekado tajuru sira bere jelma bi se ka ke ko were ka nyeshi Musafa makodi ya to awekado ka koni ku ya alabla akoni ko inda ka alaje ibaye ka fo minye nunu minu fle ne français ni wali aminge je kulu dobe na bi wele awekado ko IDH indice de développement humain awekado o min fle ne ambition ka po chaman perdi o sira fe sabu français ni wali aminge ka anga justice la gushini chugoina o yefenye femi na bi ma kamana gwan ko sobe note Musafa Ben Barka e mamindo awekada dugulente mashila nga a chomine français kala kabla wa nimbela halibi o bafoko anga nteke di nyama ala ka ni sababe la rédaction ni yuko fasirier aujourd'hui o ka bido boli ndo yi bunya bala madame ganyama bunya ajaranye albiya maida konmolo ku sugole menura fm na kononto anani tomi murumuru duru amela silike ni watina ka bojela projet kunyumani muradala daga durusira 76 33 43 03 so de bamako ne be mbolo de mebone aye munye laya jara ma laya jara akumara ako kanyashi munye fangayere o marakoto nyuma ma wallahi be na ka foko jekulu do konin ko obina sigisenga jekulu mu mina sigisenga sigikunte dore mamunu be ni wati na nu uko dalembe kiri buna ku yere keneka bolo la nafa ma femu no olumina nu ula ani munye bolo na da bolo na nafa femu ka nyema ko jekulu mina sigi ko ore jatemine ka o fenu nu wallahi nafa ma fenu nu nyema ku ka akoleshi kosobe la ya jara ayira ka foko munye anga ministry la jere munu obeke araba o araba oro kum kono la ko araba temene no bena septembre ko klita anina ma samba fla ane samgo ane fla ibena ka foko munye pala de kuluba o kono la munye conseil de ministre anyakum na no jamana fama ira bulu no de colonel Ashim Koita oro kum kono la namanya ka foko ministre bala dile yi ka rapport ka bokana binti chari ministre mumbe nale de bekiri buna kun kenaka no de Mamadou Kasonge aka rapport kono la ayira ka foko munye jere jakulu do ko obina sigi senga jere jakulu sigi kunte dore mamunum be ni wati na naira ka foko ye jamana na fulo ninga Abuja mamunum be ka foko ye jamana na fulo ninga
dun u bolola fɛn minnu o mana minɛ sisan ɲɛma mun ye jɛkulu in de bɛna sigi sen kan k'u bolola fɛn ninnu ni ka a jate minɛ kosɛbɛ ko jɛkulu in sigikun tɛ dɔwɛrɛ ko u kɔ mun ye Mahamadu Kasungu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko n'i ye jɛkulu in jate minɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na ko mun ye maa minnu bɛ k'a fɔ k'u ye jamana foroba nafolo ka a dun n'u bolola fɛn minnu o minɛn'u la u bɛna ye k'a fɔ ko o baara ko tun bɛ ta ka kalifa mun ye gerefe de ma gerefe o tribunal kɔnɔna la ko o baara in tun bɛ ta ka kalifa o ma ko nka ko gɛlɛya belebele ko o bɛ baara in kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la walasa mun ye tilennenya yɛrɛ bɛ se ka na ko in na cogo min na kiri maaw yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na ka sɔrɔ ko y'a jira k'a fɔ ko nin jɛkulu in kɔni ko a bɛna sigi jɛkulu in tɛna dɔwɛrɛ kɔni ka a kɛ ɲɛma maa minnu bɛ k'a fɔ nin waati in na ko kiri bunakun kɛnɛ kan ko siga kɛlen n'u la k'a fɔ ko bolo bɛna da u kan u bolola nafafɛn minnu bɛ ne bolo dara u kan o bɛ ta kalifa jɛkulu in ma ani maa minnu bɛ nin waati in na n'u ye jamana yɛrɛ ka nafolo ni ka abuja kiri gunu u la ɲɛma n'u ye dɔ sara ka bɔ a la mun ye o bolola nafamafɛnw fana ko o bɛ taa bɛɛ lajɛlen bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ka taa di nin jɛkulu in ma jɛkulu in an k'a ma ko agence de gestion des biens gelés saisis ou confisqués ko n'ala sɔnna ma ko don na nataw la ni jɛkulu in kɔni ko a bɛna ye ɲɛ la nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ sɔɔdeba ma ko ale kɔnɔ faninkala tɔgɔ de Laya Jara Marima ka ɲɛma i bonya o b'a la ala k'a ni sababa bɛɛ min ye Boubacar Traoré beti an b'a lajɛ Gawusu nɛgɛw b'ale de bolo min ye hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn énergie kun y'an janfa an b'a ɲini Gawusu Keyita Gaston de fɛ nɛgɛw b'ale min bolo a k'a lajɛ an ka taa sugu la ni ala sɔnna n'an bɔra sugu la kunnafoni tɔw maaw garisɛgɛ mana kɛ min u b'o sɔrɔ Nura FM sanfɛ ni ala ka jɛ Gawusu fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ Voilà, Kengari Wasolo Yanjigi, Boubacar Traoré beti, an bɛ sigi ka na kuma so kɔnɔ, an bɛ foli tɔni an b'a lase Basigine Keyita ma, président, ka foli lase a furumuso, Madame Keyita Aïda Magaji, an b'a fo ka waliɲuman dɔn, foli tɔni ta ka sɛlɛ k'a lase a ka dɔ Haji Suguba Samake, Bere Oto, an b'a fo ka waliɲuman dɔn, sanga ani waati, n y'o de f'i ye ka foli la, k'a ɲɛsin a ka dɔ hali bi, min ye Bouakari Kɔlɔn Sidibe, an b'a fo ka waliɲuman dɔn, Omar Daf Dramira, Malien de Bamako, an ka foli b'ale ani ka dɔ Agiyuba, section football, an kana ɲina Mahamadu Samake, Sam Jama an ka fo ka waliɲuman dɔn, sanga ani waati, ka foli tɔni lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma, Adama Towe ka dɔn an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma, a fana ye an kanuba belebele, a lamɛnba belebele don, wa Adama Towe ka dɔn nin waati in na sigiyɔrɔ bɛn bɛ Jalakɔrɔji ma, an bɛ foli ani tɔni, an b'a sɛlɛ ka ɲɛsin a ma, ka Adama Towe fo, ka fo ka sigi k'a fo tuguni, Nura FM a kumasoba in kɔnɔna na, Musa Sisɔkɔ, Kour Amarindaw, k'a kulo b'i la, k'a Sisugu, an ka taa. N'an bɛ taa n'an bɛ taa ka dɔn an bɛ se n'o min ye Y Dunbiya a kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko indicateur du renouveau Y Dunbiya a ko ka dɔn min ye convoi gouverneur ka dɔn Kayi ale ka convoi ala de farala kan n'o tɛ min ye ka dɔn Bamanciwaleya tigilamaw n'o bɛ terroriste kofɔ olu kun ye wulikajɔ kɛ k'u bɛ ka dɔn bingani ta ka ɲɛsin a ma a ko n'i ye jateminɛ kɛ nin jɛ in ka dɔn ka bɔ Kayi ni k'i kunda cercle de jɛma a ka cortège min bɛ yen ni ka dɔn bɔra Kayi i ka dɔn ko a kɛra sababu ye bingani waleya tigilamaw k'olu kɔni ye bingani ta ni ka ɲɛsin a ma k'u bɛ taa ka dɔn attaquer a ko de siratigɛ la kunnafoni sira fɛ Kayi a jirala k'a fɔ septembre kalo tile 14 san 2022 14h waati min ye yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ ka dɔn Torodo ale ni Sebabugu kofɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ cercle de jɛma nin bingani waleya tigilamaw o kɔni poyira ka bɔ o yɔrɔ in de la nka ala ni ka dɔn anw yɛrɛ ka maa minnu bɛ yen n'o ye surasiw ye n'o bɛ forces armées maaw kofɔ minnu tun bɛ k'a escorter ala ni olu yɛrɛ ka cɛsiri an'u ka hakilisigi n'u ka ka dɔn kodɔn o de kɛra sababu ye ka dɔn ala farala anw kan koyi o de siratigɛ la waati min na u y'a dɔn k'a fɔ ko maaw b'a nɔfɛ u yɛrɛ tun y'o dɔn sa nka u jɔr'u la de waati min na u y'a faamuya k'a fɔ min ye an ka cɛdenw ye maaw don minnu kɔni bilama u sɛbɛkɔrɔ formelen don u jɔlen don escorte ka dɔn n'u y'a gosi yan fɛ escorte b'a susu yan fɛ u y'u to la ka dɔw nana maramafɛn dɔw mankan mɛn minnu bɔra escorte la u y'a faamuya k'a fɔ nin ko in tɛ tulon ye o kumana min ye ka dɔn maaw bɛ bali ka bɔ min kalama senfa biribiri ka dɔn k'u y'o dabɔ a nana ye k'a fɔ min ye ka dɔn escorte maa minnu tun b'a kɔnɔ maa si ni ma to a da fɛ nka min ye maa dɔw ye olu kɔni jogira a ko n'i ye hakili jateminɛ kɛ jɛma ka dɔn yɔrɔ don yɔrɔ min a bɛ waati dama dama bɔ min ye Bamanciwaleya tigilamaw kabiri ka dɔn février san 2022 ka dɔn k'a fɔ min ye ministre dɔ bɛ yen n'o ye ministre de
l'élevage pêche n'u bɛ away ka dɔ docteur kan urukiya magira ka kofɔ u ye wuli ka jɔ kɛ a nɔfɛ sɔrɔsiw y'ale sama k'a labɔ de n'o tɛ a kun bɛ kɛ gɛlɛyaba ye ka bɔ waati bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ min ye jɛma mara away ka dɔ bamancɔla tigilamaw u bɛ fɛ k'u ɲaga de da ye min ye away ka dɔ ka sɔrɔ ka tiɲɛni ta ka maaw sɛgɛrɛ nka bi ala barikala ala ye an sɔn finitigiw la finitigi minnu cɛsirilen don minnu kɔni ka wuli ka jɔ a ka teli wa u ka kodɔn o fana barika ka bon kosɛbɛ wa u nɔ ka ɲi o kuma bisa gouverneur ka seginna alhamdulilayi taare foyi den kelen a ma sɔrɔ fatiri fila Y Doumbia indicateur de renouveau o ka bidon bɔli i bonya b'a la man bɛ ka ɲɛma mun ye Y Doumbia an b'a fo kosɛbɛ le Figaro ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Figaro sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Ami Baba Sise ABC an k'a ma ko ABC a ko k'an ka taa mun ye Cité de Kɛnɛdugu o kɔnɔna la n'an taara Cité de Kɛnɛdugu kɔnɔna la ɲɛma ko ni wuli ka jɔ ma kɛ joona nin ye dugukolo ko ɲaami dɔ kɔni ye a bɛ mun ye Banba ka denbaya ani Sanogo ka denbaya ni ɲɔgɔn cɛ ni jamana ma wuli ka jɔ kɛ joona ɲɛma k'u sen nin ko in na a ko don na nataw la ko a gɛlɛya ko a bɛ bonya kosɛbɛ fatirikɛ b'a ka fɔlɔ n'o bɛ ABC ko fɔ a ko k'i bɛ n'a ye k'a fɔ ko nin gɛlɛya in kɔni ko a bɛ mun ye Banba ani Sanogo ka denbaya cɛ Isa Sanogo ani ka taa fara mun ye Lasana Banba u ka denbaya ni ɲɔgɔn cɛ o de kumu kɔnɔ la k'i bɛ n'a ye k'a fɔ maa mun n'o ye Lasina Banba ye i bɛ n'a ye k'a fɔ kabi san 1945 mun ye Lasina Banba ɲɛma ale bɛ ni furu kofɔlen in na dɛ furu in yɛrɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a bɛ t'i jɔ mun ye hectare 36 o ɲɔgɔnna la mun ye Lasina Banba ye ɲɛma a ye yiriw turu nin yɔrɔ in na a baara caman kɔni o kɛ yɔrɔ in na fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko mun ye Isa Sanogo waati dɔ la Isa Sanogo ni jɛgɛjɛkulu dɔw nana fara ɲɔgɔn kan u y'a jira k'a fɔ ko Lasina Banba a filɛ nin ye foro mun na nin ye ko siga t'a la ko olu mɔkɛ ko o de di Lasina Banba o ma fatirikɛ b'a ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kɔni ko a gɛlɛyara joli kɔni a sɛbɛkɔrɔ cayarila mun ye Isa Banba ani ka taa fara mun ye Isa Sanogo ani ka taa fara mun ye Banba kan ɲama o kun kɔnɔna la mun ye dugutigilaw kɔni y'u da don ko in na dugutigilakaw y'a jateminɛ k'a lajɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin gɛlɛya in kɔni a bɛ taa an ka fɛɛrɛ dabali k'o sigi sen kan yɔrɔ in kɔni ka a ka tila mun ye Banba ani Sanogo o ni ɲɔgɔn cɛla o la fatirikɛ b'a ka fɔ la u ye géomètre k'u bila baara la géomètre ye yɔrɔ in kɔni ka a sɛbɛkɔrɔ suma géomètre minnu yɔrɔ in suma hectare fila sumana ka di olu yɛrɛ ma fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko waati min na mun ye dugutigilakaw ye nin kɔrɔfɔ k'a ɲɛfɔ géomètre ɲɛna olu ka baara k'o kɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Isa Sanogo ka denbaya ɲɛma olu ma ja a ma togosi dala k'a fɔ k'u tɛ sɔn nin ma bi k'u tɛ sɔn nin ma sini fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Isa Sanogo a ka denbaya yira k'a fɔ k'u tɛ sɔn nin ma u ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɛma ka t'u ta da mun ye kiri bunakun o kɛnɛ o kan ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko fɛn mun yɛrɛ n'o bɛ maanifin k'i kamana gan nin ko in na mun ye Isa Sanogo ala ka hinɛ a yɛrɛ la o sabu kɛ mun ye kiri baaraw bɛ sen na Isa Sanogo masa ka wele ko o sera a ma mun ye Lasina Banba fɛnɛ ye ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko masa Alahu Taala ka wele fɛnɛ sera ale ma Isa Banba a dɔgɔnin minnu bɛ nin waati na ani ka taa fara a denw kan olu de ko k'u tɛ nin ko in kɔni ka a bila abada fo nɔ ka bɔ a la dalu caman dun sɔrɔla k'a fɔ ko mun ye Lasina Banba ye nin yɔrɔ kɔfɔlen ko siga t'a la ko kabi san 1945 ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Lasina Banba a bɛ yɔrɔ kɔfɔlen in na fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko fɛn mun n'o bɛ maa kamana gan nin ko in na i bɛna ye k'a fɔ ko alamisa donya dɔ fɛ n'o bɛnna juillet kalo tile 16 ma san 2022 sɔgɔmada joona fɛ ko mun ye caterpillar n'o bɛ soji mansin kɔfɔ ani mun ye an ka finitigilakaw olu kɔni taara nin dugu kɔfɔlen na n'a bɛ bugula kɔfɔ o sabu kɛ yɔrɔ in yɛrɛ bugula de don u taara nin dugu kɔfɔlen na k'a jira k'a fɔ k'u ka mɔgɔw ka b'u ka so kɔnɔ ɲɛma u ye so ninnu bɛɛ lajɛlen ka a ci ka a sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen ka a kɛ a kɛnɛma minɛ fɛn mun fana n'o bɛ maa kamana gan nin ko in na mun ye Isa Sanogo a balimaw ɲɛma u taara so ninnu ci ne dalu sɛbɛn mun ye dalu sɛbɛn foyi t'u bolo mun bɔra kiri maaw fanfɛla la wɔrɔsi foyi t'u bolo wɔrɔsi min b'a jira k'a fɔ k'u ka taa nin yɔrɔ nin kɔni ka taa a ci o kɛra kamana gan ko ye o de kun kɔnɔ la ko wele kɔni ko a bɛ bila mun ye jamana faama ma n'o bɛ kolonɛli Asimi Goyita ko fɔ o sabu kɛ nin baara mun na a kɛlen filɛ ne ta ɲɛma samiya la ka taa maaw ka so ka taa a ci i taara ci ka sɔrɔ mun ye sɛbɛn yɛrɛ fana ti i bolo sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ k'i ka taa yɔrɔ ci fatirikɛ b'a ka fɔ la hali bi a ko mun ye avocat fɛn fɛn bɛ nin maa filaw tɔgɔ la
n'o bɛ banba ka famille ko fɔ ka taa bila mun ye Isa Sanogo ale ka denbaya o ko fɔ avocat fila si ma se ka mun ye sɛbɛnfura yira maa la sɛbɛnfura mun b'a yira k'a fɔ k'u ka yɔrɔ in ka kan ka ci ka yɔrɔ in ko a cira i bɛna ye k'a fɔ maa minnu n'u ka yɔrɔ cilen filɛ nin ye tan ka dugu kuturu ni ka a ci ne ma u k'u y'u ta da Ala kan k'u bɛ wele bila mun ye jamana faama ma a ka wuli ka jɔ a ka cɛsiri kɛ joona a k'i sen don nin na o sabu ka nin ye fɛn mun wulitɔ ye tan ni wuli ka jɔ ma kɛ don na nataw la siga t'a la ko nin kɛlɛ in ko a laban ko a bɛ kɛ siya ko kɛlɛ de Ala k'an kisi a ma a fɔ nin filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ min ye Le Figaro ale kɔnɔ la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ABC Marimɛ ka ɲɛma i bonya o b'a la ayiwa Ala k'an ni sababa bɛɛ min ye kunnafoniw ye awa i k'a dɔn hali ni a dɔw bɛ sa waati kɔni nana ale y'an ta an tɛgɛ ma sabu baara in ye waati ko ye nka n bɛ min kɔni f'i ye dɔrɔn o de ye min ye Mahamadu Kasoge n'ale ye ministre de la justice ye ale kɔni ye awa i k'a dɔn kuma min kɛ sa o de ye ka wuli ka jɔ kɛ sabu a ye awa i k'a dɔn ɲɔgɔn ye dɔ boloda n'o bɛ hakilina falenw ko fɔ n'o ye journée d'échange a bɛ kiiri tigilamaw ani k'a dɔn kunnafonidilaw n'o ye presse ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra kunu kalo tile 15 san 2022 maison de la presse la awa i k'a dɔn min ye Mahamadu Kasoge yɛrɛ ale tun bɛ yen Bajugu Dante ale fana ye anw ka ɲɛmaa ye ale fana tun bɛ yen o kuma ko in kɔni bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ka min ye awa i k'a dɔn kunnafonidilaw ka awa i k'a dɔn wuli ka jɔ kɛ k'a bila an ka minɛnw kɔnɔ yalisa an bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min an bɛ se ka maaw la faamuya cogo min k'a dɔn k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awa kiiri yɛrɛ a bɛ taabolo min kan f'a ka lajɛ u yɛrɛ bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ ni bɛɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ a ka ca Ala fɛ ɲinifɛn a bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye kiiri tigilamaw k'a dɔn u kan ka min kɛ awa i k'a dɔn anw yɛrɛ fana k'a dɔn an kan ka min kɛ n'o tɛ e min bɛ yen ni e hakilila k'a fɔ ko yuruguyurugukɛla nana fɛn di e ma e n'ale fila aw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a bɛ min b'a di ani min b'a kɛ a bɛɛ lajɛlen ye awa i k'a dɔn yuruguyurugukɛla ye f'o ka faamuya f'o ka dɔn dɔgɔ waati yɛrɛ se kama Mahamadu Kasoge a bɛ k'i cɛsiri kosɛbɛ yalisa hali bi kiiri bɛ se ka boli ka ɲɛ cogo min maaw bɛ se ka kiiri faamuya ko ɲuman na cogo min nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ bi ta in an b'a walan sɛmɛ yan sabu waati kɔni ale sera waati de ye waati ye ni i panna waati kunna dɔrɔn a bɛ kɛ tɔ k'a jɛ o kuma an bɛ dugawu kɛ Ala ka an ni sababa bɛn hali bi Ala ka hakili ɲuman di an n'an silamɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma jamana in n dɔgɔ Ala k'a basigi Ala ka jamana in basigi Bino Keita an ka foliba b'i ye foli kɔ tigɛ bali k'a Keita fo Sénégal kɔnɔna la kosɛbɛ ɲɛma y'a fɔ cogo min na bi ta in an b'a mɔntɔn ka da yan